alhamdulillah mi ala tanu kala barkada ma fa allahumma salli ala sayyidina muhammad arafiu darajati wa dudu kashful gumati muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam nsolli ngo kira kanin soltirma e meddu ko dengan fani karamo ko gawsu kalilu berte lala ani habidi lalabi ala kala harasu sma ani islam su bela jeli afulu ngo feka ya fadeli ka jinya ko dono befe mogo bina adama lalabi lame mi ya fadeli ka jinya befe kun fi fara dono beka kan jen ani musu mi befo katla ka be barkada mo ki yere fo ko sebe ni wakati na ka ira jinya bela kambi subiri na lamni be ambe subiri dugu yere kono wakati na ala kan deme il faut le no merci beaucoup en même temps donner en même temps on me kono la dernière fois qu'on a bindo kan mo ma a famu kan ya le fait qu'il veut sur ko ni doni brebe sur ko fin flaquer quoi muso ko la jili be gban oui c'est ka don dama ko la ni muso min ba don ko are ka tin ka gele so muso min ma deli ka den bange be kan ga siran i ka kono ya folo kololo nye fe min ka teli na soro ka di mino fiye sisan ka soro ka sege ka do yiri la sino hali dantan fen do bi ina fo fali ni fali e den bange sisan fen do bi be ala malla amba fama ko fali tozo ni hali ni adama den muso na den bange tozo bala kwa mais fla ba fama ko jofe voilà donc abse ka to wara bara ngon ba do to mina o de flenni ni ye fali tozo jalen soro kana bla jikala na walma ka bla jila ka jiwuli bagi ka bla muso ka bon muso barakora ka jigi muso sevranjera 30 minutes ti dafa de mi finyemne aw fali tozo bisogo ke ya fama mais chaman ti saka mi suno hal ni bi to ka jikala mi moko ti bu jigini kalama ibi jigi ka soro hadama do ma so mire mais ni ti saka okay fe mi mbe ni akeli bebse ka ke o de jege wa fama ko ndigi ni ye ndigin golo soro ni bi se doron a ndigin golo nyini ka shin ka mugo so e ka susu ka mugo ka bile koro ni bi serre mi bi to ka ke serra ni bi jikalan na ka di bi se ka ke jikalan simple la adama de mi bi se ka ke ka dam ne a kono kalo konondo ka ta bla kono do labana ni sera ka ke tile tan kile nti kale ala la fieu mais imana ta i bi se ka ta docteur sura de mais de mo ti tan ga se ke e kuna kwa iba do ko ni mena kanke ibise ka jigin ka soro hal mo micro sunu ko ka nyama yele yiri do be yiri min be no fana bise ka ke sababu ki deme ani fana ka farkolo fegeya yiri fla yiri folo wa fo yiri do ma ko tabanoko ni tabanoko farabo ka tobi ka di muso la joli ma ka to ka mi ka to ka ko karonke di muso be na fari bi giriya ka kono bara ka atise ka foi ka yere kono mana taga ba o yari mo ko besale fo mo wore ka chunya na bo na yenike terke yoro min kada abita ka kila ka segi abake na jona amana ke mais ni ba fe den yere ka traitement ke den na ka tu kono yiri fla demba sinji kene ani chocolat kene ani dableni demba sinji kene a frabulu kene ani chocolat frabulu kene ani dableni nu ba fama ko bisab ni kono korobere bi to kan ne wuli kami deni bana foti bangi ya famia mais mogo do yere be hal ni konomaya yere ta chebi ya muso be farkolo de ka girin are kan ka faka ka bote de do farkolo de ka girin ibo koro don koro fasare te ka barake ko sebe kwa abaji fasale ka voilà ni fasa segele ne do iba ye farkolo bi giriya donc ola yiri min kan ola ko sebe ni ya to bi ka ko kam ni dugu jere ba do ki yiri ko o de kolokolo ni ye kolokolo nyini kuru saba ka korongo nyini kuru nani ka to bi na mona far dimi bi mogo la fasa dimi fara kolo dimi kan iba ko ka mishifa kolen ko fe ka ban situlu di mogo do maka ki fara kolo masina momo ni chewo cheya ke tile sababi wele ka jabi dima na ma dima yujugu de do bana foi ti se ka kila mimi fara kolo degun mimi fara kolo segen wala ma ebi daga sunoko ka tla ka wuli ka bo sunoko la ni fara kolo segen ke be ni yiri fla utiliser tile saba ko fe ke ma jabi fo yala ti se ka ke non yiri farma angata jeli bambali be joli voilà ina fo ni joli harma den farkolo mine a bambali do be modo a be flake ka se oui mais non parce sont sur là mitile mo kan klini man na ma frake na nyira ba frake ela me tile mo kan klini tile mo kan klini ni ira kon nyabara joli foi ma bala adama kan furan kelen ko fe foi ma bala imana ke jien yororo wuli kan yoro nyini nyira ba frake ka dima kwa aw mi jien ka war ko mi ka war haram ya kwa ma fi kana warja ko nga frage de mi ka fura mi fi ngoni yo de ke mais ni ma se ko de ke ni na ko nga frage men tege jam o famma mo fo hada ma de nga wasani ayere c'est ça si kongo la quoi
dɔ b'i kɛrɛfɛ waritigi don mais i kana sɔn fiyewu a k'a dɔn k'a fɔ k'i tɔɔrɔlen don i ka so kɔnɔ n'o kɛra n'a ko k'a b'i sɔn a b'i sɔn cogoya min na i b'a dɔn min bɛ i ka daraka sɔrɔ a b'o d'i ma pour que tilela fana i ka t'o fana ɲini a bolo cɛ waritigi tɛ sɔn k'i ka kalo kelen dumuni d'i ma sa n'a y'o d'i ma i bɛ taa deli yan ka taa waritigi deli n ko de ka d'a ye a b'a d'i ma dɔɔni o kun de pour que i kana fara quoi c'est ça ala k'an dɛmɛ ala k'an bɛɛ k'an yɛrɛ ye ala kana an dɛsɛ amina ni joli banbali bɛ hadamaden na n'i y'a furakɛ n'i ma fura foyi sɔrɔ a la fɛn 3 mais n bɛ 2 de d'i ma i k'o kɛ fɔlɔ quoi ala kama tɔrijalan ani sa tɔrijalan ni sa i bɛ tɔrijalan sisi ani sa n'i y'u fara ɲɔgɔn kan sisi k'a mugu bɔ ka bila i bolo komi kana mugu i n'a fɔ charbon mugu bɛ ɲan ma donc i bɛ joli in de ko k'a mugu dɔ da joli in na n'i ye joli in ko k'a ban i b'a mugu da joli la i bɛ mugu in dɔɔni kɛ jikalan fana na k'a min tile 7 t'i dafa fewu n'a y'a sɔrɔ joli in kɛnɛ bonyana cogo o cogo la i b'a ye a bɛ joli in da fara ɲɔgɔn kan quoi hali ni dabari de don a bɔnna a b'a bɔ i farikolo la pewu sisan tɔrijalan ka tori n'a ka n'i tɛ se ka ni i bɛ yɔrɔ min na ni hali n'a kɛnɛ bɛ sɔrɔ a faga dɔrɔn i k'a don tasuma na i k'a sisi k'a mugu bɔ mais farikolo fununen de don a b'a fɛ ka dabɔ walima a ma dabɔ fɔlɔ mais i yɛrɛ ɲɛ b'a la a fununen don cogoya min na mais o mɛn nin bɛ dabɔ quoi tori ɲɛnɛman ta dɔrɔn i k'a jɔsi kuru in na farikolo yɔrɔ min kurulen de don ka to k'a jɔsi a la ka to k'a jɔsi a la ka to k'a jɔsi a la 10 minutes ɲɔgɔn n'i y'o dafara i ka tori kɔnɔbara lajɛ i b'a sɔrɔ joli bɛ farikolo la tori y'a bɛɛ sama ka yɛlɛma a yɛrɛ la n'i y'a bila dɔrɔn n'i y'a bila sisan yanni ka se sufɛla ma i b'a sɔrɔ a sara bon n'a sara dɔrɔn tile t'i ban pewu f'i ka n'a ye a fununa tori tɛ funu ni tori sara dɔrɔn a bɛ ja a yɛrɛ ma danfɛn min fana bɛ yen n'ale tɛ nugu b'a kɔnɔ mais n'a sara a tɛ toli o de ye tori ye n'i ye tori tolilen ye dɔrɔn fɛn dɔ y'a faga ala ka fagali tɛ n'i kɔni sera ka nin kɛ n bɛ tile 7 sigiyɔrɔma 3 d'i ma ou bien tile 21 ma mun hadamaden tɛ nin kɛ fiyewu k'i ka tila ka fɔ a kɔ même u ye kɛnkɔnɔ de k'i kɔnɔ quoi kɛnkɔnɔ min n'a kɛr'i kɔnɔ i ma se ka fura foyi sɔrɔ a la fɛn min ka teli ni fɛn bɛɛ ye n bɛ n'o d'i ma quoi ni sa ye bagan dɔ kunu i n'a fɔ i y'a dɔn saw bɛ to ka totow ni ɲinɛw kun donc n'i ye sa faga sisan k'a sɔrɔ o fɛn in b'a kɔnɔ o ma toli k'a ban i b'o de ɲini k'o susu k'o mugu bɔ ka bila i kɔrɔ n'a fɔra ko kɛnkɔnɔ bɛ karisa kɔnɔ a k'a kɔnɔ sisan ni fɛn in yɛlɛmana kɔnɔ ka kɛ bo ye k'a sɔrɔ a m'a labɔ o tɛ tiɲɛ kɛnkɔnɔ tɛ bana wɛrɛ de don mɔmɔ n'i y'a ta i tɛ se ka 4 dafa fewu f'i ka fɔnɔ fɛn o fɛn b'i kɔnɔ n'a ma bɔ banakɔtaa fɛ dɔrɔn a bɔ fɔnɔ fɛ o ye kɛnkɔnɔ sugu o sugu dɛ dɔɔni farima an ka taa ton yɛrɛ n bɛ fɛ hali n'i bɛ se ka 2 di ton kan ton yɛrɛ den a ko tonba ton a kisɛ yɛrɛ i n'a fɔ a bubaga kisɛ o fɛn an bɛ ka kuma a bɔgɔ yɛrɛ kan ton bɔgɔ min filɛ nin tan yanni an ka se ton kisɛ yɛrɛ fɛn min yɛrɛ bɛ ton labalo quoi o ye mun ye a fɔ o de ma ko ton kisɛ a bubaga kisɛ lama de don i b'a dɔn kɔrɔtɛ fanba caman bɛ boli bubaga kisɛ kan n delila k'a fɔ n ka kuma dɔ la n ko n'i bɛ tagama na siratigɛden sanfɛ n'i taara sɔrɔ bubagaw kɛlen don ka kala ɲimi tan nin kala fasɔn binni bubagaw y'a ɲimi mais a ma ban bubagaw filɛ k'a ɲimi cogoya min na n'a ma ban dɛ o ye kɔrɔtɛ kisɛ de cilen ye mais kɔrɔtɛ in dɛsɛra ka se a se yɔrɔ de la quoi donc souvent senimi bɛ mɔgɔ dɔw minɛ o tɛ se k'a furakɛ o t'a dɔn bana kelen min de don i bɛ taa sɔrɔ la a tagamana o kala in de kan quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen u sen bɛ funu dɔw ta tigiw dimi dɔw ta b'u dimi a tɛ funu donc n'i sɔmina la ko bana fasɔn min la i bɛ taa siratigɛden de ka bubagaw kɛlen ka kala ɲimi walima ka yiribolo ɲimi k'a tɔ to fitinin i b'o yiribolo in de ta ka sɔrɔ ka n'a sisi ka mugu bɔ ka to k'a kɛ ka ni saramugu ani situlu ɲagami ɲɔgɔn na ka to k'i farikolo yɔrɔ min bɛ k'i dimi k'o mase n'a ye tile 3 bɛ dafa yɔrɔ na douleur min bɛ farikolo in na a b'a bila quoi donc ton bɔgɔ min filɛ nin tan sanfɛla in ko tɛ dɛ an tɛ s'o ma fɔlɔ i bɛ ton dugumana de segin n'o y'a sɔrɔ tonkisɛ bɛ yen quoi i bɛ taa sogo bilen da tonkisɛw bɛ yɔrɔ min na ka sɔrɔ ka bɔgɔ k'a kan an tɛ wulafɛla la sisan an tɛ jeudi wulafɛla la n'i ye dingɛ segin yan sisan ka taa se tonkisɛ yɛrɛ ma ka sogo bilen da yen ni dugu jɛra i bɛna sɔrɔ tonkisɛ ye dɔ dom sogo bilen na quoi voilà bon tonkisɛ kɛlen ka dɔ doma la i bɛ sogo in de ta sisan ani tonkisɛ ninnu yɛrɛ ka sɔrɔ ka taa susu n'i y'a susu i b'a mugu bɔ ka bila i kɔrɔ n'u ye mɔgɔ dabari min ma sidɔn u bɛ mɔgɔ dɔw dabari i n'a fɔ fatɔya bana ka hakilila bana bila o bɛ k'u mulugu i bɛ to k'a mugu de kɛ k'a tigilamɔgɔ wusu quoi dabari min donna na o bɛ segin mɔgɔ min ye dabari bila a bɛ segin o tigi ma i y'a faamuya mais sisan a fɔra ko karisa ko n'i ma nin ko in na ko i bɛ malo bi quoi bɛɛ bɛn n'a kan bɔ jigila mɔgɔ t'i la i bɛna ton sanfɛla de segin fa kun n'i y'o segin i bɛ ntiligi bɔlɔ de ɲini den wɔɔrɔ ntiligi bɔlɔ i bɛ taa ntiligi bolo de tigɛ walima k'a dili tigɛ k'a labɛn komi i n'a fɔ bɔlɔ ka sɔrɔ ka na i bɛ badara de ci ntiligi bɔlɔ in de bɛ kɛ badara ye tɔnkun sanfɛ badara bɛ ci 2 1 1 2 n'i ye badara in ci k'a ban i bɛ ntiligi bɔlɔ ta k'i sigi k'i ɲɛsin
i bɔ fan fɛ quoi i n'a fɔ a ma bɔ dugu kɔnɔ sisan i b'i sigi ton sanfɛ k'i ɲɛsin tan k'i ka hami fɔ bɔlɔ in na ka sɔrɔ k'a turu badara kuru kelen kelenna bɛɛ kɛ k'a genge ka jigin n'i tilala k'a ban fewu fini finman kirikiri ɲini k'o kɛ ka badara in bɛɛ datugu i ka fini finman da ka pɔndi ye k'a kote naani bɛɛ minɛ i ka wuli k'i kɔ don awɔ n'o y'a sɔrɔ ton in bɛ ka balo tonkisɛ la ko ton in ma jɔ fewu ni bubagaw ye yiri in ntiligi bɔlɔ in dunni daminɛ dɔrɔn o y'i ka ko bannen quoi o ko kelen t'i wuli bilen quoi ka ko datugu o y'o ko bannen de pewu i bɛ ka faamuya mɛ ton na sisan n'i nana se yan y'a dɔn ɲɛ bɛ dingɛ min na tan ɲɛ bɛ dingɛ la i bɛ taa yiri de tigɛ yiri min falenlen don tonkun sanfɛ soit tonkun ye yiri min faga hali n'a kɛra nɔnfɔ ye n tɛ yiri ye tonkun na sisan i b'o yiri furabulu de kari k'a siri ka sɔrɔ k'a don wo in na k'i ka hami fɔ a la ka taa so ni dugu jɛra i bɛna bɔ ka taa di i ka banabagatɔ ma k'a k'a tobi k'a ko ka min yiri ma woloma n'a y'a ko ka min tile 3 a b'a yɛrɛ sɔrɔ ni yiri ma se k'a ka bana furakɛ ka aw to ka yiri in ko ala bi sababu dɔ di aw ma min bɛ se ka bana in furakɛ ka bɔ a la bana jugu man ɲi dɛ mɛ ni cɛ minnu bɛ yen ni cɛya dimi b'u la cɛya yɛrɛ i bɛna ton bɔgɔ de bɔ mɛ i tɛ sanfɛla in ta dɛ i b'a segin fo k'a dunya fo ka se nin niveau ma n'i taara se o niveau la i b'o bɔgɔ de ta n'i y'o bɔgɔ ta yiri dɔ de bɛ yen ko ngaro i bɛ ngaro dili mugu de ɲini n'i ye ngaro dili mugu ɲini i bɛ taa fali ɲɛgɛnɛ minɛ ka n'o kɛ k'a nɔɔni komi bɔgɔ ka sɔrɔ k'a mun cɛya kuru in na k'a bila f'a ka ja a yɛrɛ ma n'a jara i bɛ sɔrɔ k'a ko ka bɔ a la tile 3 ni kaliya kuru min b'i cɛ la a bɛ yɛlɛ cɛ o cɛ bɛ yen ni cɛya dimi b'i la n'a ka di i b'a mun f'i yen yɔrɔw bɛɛ la i y'a faamuya n'i dumɛna kan dɔrɔn i b'a ye cɛya dimi b'i la a b'i bila parce que dɔw bɛ yen olu cɛya b'u dimi yɛrɛ yɛrɛ i n'a fɔ ni bana b'i farikolo yɔrɔ dɔ la mɛ dɔw ta bɛ yen olu ta tɛ cɛya dimi dɛ olu cɛya yɛrɛ tɛ marché i bɛ ka faamuya ni cɛya tɛ marché i bɛ taa k'u ka fali cɛya ɲini ka d'i ma i bɛna don ton na ni ton y'a ɲimi ka dɔɔnin bɔ a la ton yɔrɔ min ɲimi i b'o tigɛ o de y'i ka cɛya bana ye i t'o mun i yɛrɛ la dɛ i y'a faamuya i b'o tigɛ de k'i ka hami fo la ka sɔrɔ ka t'o fili ton ma yɔrɔ min ɲimi i b'o de sisi k'o mugu bɔ ka to k'o kɛ k'i yɛrɛ mase ka situlu k'a la i b'i yɛrɛ sɔrɔ joona merci beaucoup karabe bɛ k'an bɛ subiri actuellement fitinin sɔngɔba bɛ a bɛ subiri voilà vidéo numéro épinglé bɛ vidéo kan karamɔgɔ an bɛna bɔ ale la an bɛ taa fɛn dɔ kan o ɲɛmɛrɛ ye quoi ɲɛmɛrɛ i bɛ se ka don dɔ d'a ma sabu muso dɔ dalen don sisan a yɛrɛ jigira tigɛlen don ale bɔra baarakɛyɔrɔ la sisan mɛ ale b'a dɔn su in na k'ale tɛ se ka sunɔgɔ k'a sabu kɛ mun ye den ka tulodimi tulodimi gɛlɛn bɛ hadamaden dɔrɔn tulo tɛ suma dɔw ta bɛ nɛn bɔ dɔw ta tɛ nɛn bɔ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ni tulojalan dimi b'i la tulo in tɛ ka nɛn bɔ foyi i bɛ ɲɛbɛrɛ ɲini dɔrɔn k'a sisi n'a ka di i b'a susu k'a laja n'i y'a ja i b'a mugu kɛ finikolon kɔnɔ ka sɔrɔ ka finikolon minɛ ji kalaman na i b'a ye fɛn in bɛna ji ta n'a ye ji ta i k'a bisi k'a tulo kɔnɔ i ka tulo in datugu ka si n'i y'a k'a kɔnɔ a da ɛri a tɛ ɛri 2 dafa fewu n'o y'a sɔrɔ dimi b'a la fɔ dimi ka ban pewu a ka sunɔgɔ ka ɲin'a yɛrɛ ɲɛna n'i tora k'a kɛ dɔrɔn dimi bɛ taa n'a yɛrɛ ye o ɲɛbɛrɛ kelen an kun bɛ fɛn dɔ kan ni o de ye joli banbali ye ɲɛbɛrɛ sisi k'a mugu bɔ i ka to k'a da joli la a bɛ taa n'a yɛrɛ a bɛ joli ban i b'a dɔn dɔw bɛ den bangena ka mɛn fasaw tɛ sɔn kolow tɛ sɔn i bɛ ɲama fu de bɔ ka sɔrɔ ka na ɲɛbɛrɛ sisi ka ɲɛbɛrɛ mugu fara ɲama fu kan ka ɲama fu tobi n'i ye ɲama fu tobi i bɛ to k'o ka den ko ɲɛbɛrɛ mugu i bɛ to k'o kɛ situlu la ka den masina a kolo bɛ jɔ e ka faamuya yiri dɔ bɛ yen ko u b'a fɔ a ma ko fasa 100 o y'a yɛrɛ tɔgɔ de ye bamanankan na u b'a wele ten n'i ye fasa 100 sɔrɔ k'a ni kerekete fara tobi ka to ka a ji ka to ka den sigi a la kolodimi t'a minɛ fo k'a sa a bɛ balo ka sa kolodimi kɔni t'a minɛ fo n'a kɛra dabali ye mɛ kolodimi simple t'a minɛ ni ala ka latigɛ bana simple ye n'o tɛ kɛ o ɲɛmɛrɛ kelen n'i ye ɲɛmɛrɛ sɔrɔ i bɛ ɲɛmɛrɛ de faga k'a tereke den fitinin sentigɛ kɔnɔna la a bɛ tagama ka bɛn n'a tagama ɛri waati tɛ sa wa hali den bɛ miɲɛ ka tɛ tagama ni k'o kɛ n'a ka di i b'a ɲɛnɛma minɛ k'a siri finikolon na dɔrɔn ka finikolon tereke den sentigɛ kɔnɔna na fo i yɛrɛ k'a ye a ji bɔra ka tusi a sen na to k'a k'a la a bɛ tagama ka bɛn n'a ani mɔgɔ wolola ɛri kelen a bɛ tagama k'a bɛɛ tɔn k'o to joona dɔnni ka di nka i ma don dɔnnibagaw la